aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka Jabaranin So mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati sera. Bakuruba kunnafoniw na Kulikorokaw fɛ maaw ka digidigi min kɛra ka maa minnu bana an da bɛna don o la fo ka taga se min ye Mutaga Tall ni ale ye CNID faso yiriwatɔ ɲɛmaa ye ale ye sankurafoli min lase Mali kunnafonidilaw ma an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na bakuruba kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Araba tɛmɛnen janvier kalo tile 15 san 2025 Stade Mamadu Jara min bɛ Kulikoro o dayɛlɛni hukumu kɔnɔna la maaw ka digidigi kɛra sababu ye ka maa 56 ko olu joki maa bɛɛ lajɛlen donna u fɛ yen nɔ ala ni an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka cɛsiri barika la nka min ye kalanden maa kelen ye ni ale bɛ taa san 13 la ale kɔni bɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bolo nin wagati in na yaasa ka a ka kɛnɛya ka o cogoya lajɛ min ye Kulikoro gouverneur ni a barakɛ ɲɔgɔn ye u taara ka taa u ɲɛ d'a kan yaasa ka nɔgɔya d'a kan o kɛ a ye cogoya min. Araba tɛmɛnen janvier kalo tile 15 san 2025 Monsieur Mutaga Tall ni ale ye CNID faso yiriwatɔ ɲɛmaa ye ale ye sankurafoli lase Mali kunnafonidilaw ma a kɛnɛ kan min ye kunnafonidilaw tɔgɔla ɲɛmaayaso ɲɛma Banjugu Dante ale ni an ka maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan min ye Monsieur Mutaga Tall ye a ye folikan lase kunnafonidilaw ma o kɔfɛ min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin u ma ko ale kɔni bɛ min ɲini u fɛ k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye san 2025 kalata fili min fɔra o ka se ka bɔ a sira fɛ cogoya min na a y'a jira ko ale kɔni b'a ɲini u fɛ k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ko ɲinan kalata fili o kana bɔ a ma wa a y'a jira fana ko an ka jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta ni an ka jamana kɔnɔna n'an ka Premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ni o ye ka nafolo kasabiw ka olu bila sen kan yaasa kalata bɛ se ka kɛ cogoya min na ko o kɔni diyara a ye kosɛbɛ wa a y'a da don an ka kuranko fana na a y'a jira ko kurantigɛ banbali min bɛ jamana kɔnɔna la ko o bɛ ka na ni gɛlɛya ye maliden bɛɛ lajɛlen de kan ko a bɛ ka degun lase maaw ma u ka baarakɛyɔrɔ la ko hali an ka kɛnɛyasow la ani an ka so kɔnɔnaw la ko a bɛ ka degun lase maa caman ma ko a bɛ welewelemada kɛ yaasa min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛw sigi sen kan kuranko fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min wa ko a b'a ɲini u fɛ fɛnɛ ko u ka fɛɛrɛw sigi sen kan u ni maaw ka se ka sigi ka fɔ kɛ yaasa min ye kalata nata ye o ko u ka se ka o kuma kɛ k'a jira maaw la ko a kalata tɛna bɔ a ma o kɔfɛ fɛnɛ a ye i da don Mali ka bɔli ko la CEDEAO kɔnɔna la a y'a jira ko ale kɔni fɛla ko tɛ Mali ka bɔli ye CEDEAO kɔnɔ ko n'i ye a d'ale ma Mali tun bɛ se ka to CEDEAO kɔnɔna la nka ko min ye AES jɛkulu fɛnɛ ye ko o to o sigili sen kan k'o t'o bali o kɔfɛ a ka kumakuncɛ kumaw la a ye i da don transition ni o y'an ka furancɛla fanga ye o tacogo ɲuman a ye i da don o la ka o fɛsɛfɛsɛ maaw ye. An ka Premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ni Ghana jamanakuntigi kura John Dramani Mahama ye ɲɔgɔn ye alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2025 u kumana fɛn min kan o de ye lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na u ka jamanaw kɔnɔna la ani farafinna woroduguyanfaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la min ye Monsieur John Dramani Mahama ye ale y'a jira ko ale ka jamana ka lakana o de ye olu jɔrɔnankoba ye wa k'u na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa o ko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na wa fana a ye folikan lase kosɛbɛ Mali, Burkina ani Niger ma AES jɛkulu sigili la wa a y'a jira ko n'i y'a d'ale ma ko ni jamana saba in kan ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la janvier kalo tile 29 san 2025 wa ko u k'a bila u kunna fɛnɛ ko Ghana labɛnnen don sanga ni wagati ka u bolo di u ma yaasa min ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogoya min na farafinna woroduguyanfan fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ min ye an ka Premier ministre ale ye kuma ta a ye folikan lase kosɛbɛ Ghana jamana ɲɛmaa ma a y'a jira ko hakilina min bɛ olu la ni o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye ko Ghana jamana ɲɛmaa y'a jira ko hakilina kelen de b'a la wa k'u na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ni Ghana ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fara o kan ka lakana k'o sabati ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani farafinna woroduguyanfan fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na. Kunu juma janvier kalo tile 17 san 2025 Kulubakaw fɛ yen nɔ ministre ka lajɛrɛ kɛnɛ kan an ka jamana kɔnɔna ministre ni o ye an ka Premier ministre général de division
Abdoulaye Mayiga ye ale y'a da an ka jamana ɲɛma ani a baarakɛɲɔgɔn tɔw tulo kan ko min ye Jalakɔrɔji ani Safo mairie maaw ye k'olu bilala ka bɔ baara la ka sababuya kɛ ko ɲangini talen bɛ ka ɲɛsin u ma ni o ye k'u tɛ ka baara kɛ sariya kɔnɔna la wa a y'a jira fana ko u kun kan ka u yɛrɛ ɲɛfɔ sɛbɛnfura kɔnɔ yaasa u ka baara tacogo ka u da don o la cogoya min na nka k'u ma se ka o kɛ sabula ɲangini min talen bɛ ka ɲɛsin u ma ko u nɔ bɛ o la a y'a jira ko donna nataw la min ye délégués spéciaux ye k'u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan ka olu bila ni commune ninnu mairie kɔnɔna la yaasa olu ka se ka baara kɛ cogoya min na. Yaasa ka banbanci wale ka o kɛlɛ cogoya min na ka bɔ diɲɛ kɔnɔna la min ye Mali jamana ɲɛmaaw ye u ye hakilinaw ta ka an ka diinɛ karamɔgɔ dɔw kun bila ka taa kalan na Marokukaw fɛ yen nɔ. Marokukaw ka kalanyɔrɔ min tɔgɔ dalen bɛ u ka jamanakuntigi Ura Mohamed VI la ni karamɔgɔ ninnu taara kalan kɛ o kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la sibiri janvier kalo tile 4 san 2025 u ka sɛbɛnfura dira u ma min ye k'a jira ko u ye kalan in kɛ wa k'u y'a faamu fana a kɛnɛ kan min ye an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga ale tun bɛ wa ale de ye nin karamɔgɔ ninnu ka nin sɛbɛnfura nin di u ma min ye an ka diinɛ ko ani an ka ladala ko ministre Mahamadu Kone ale tun b'a kɛnɛ kan a ye folikan lase kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmaaw ma u ka nin hakilina in na ni o ye ka an ka karamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka diinɛ karamɔgɔ k'olu bila ka taa kalan na jamana kɔ kan yaasa u bɛ se cogoya min na ka taa faamuyali kɛ diinɛ ko kan ko a bɛ u fo wa a y'a jira fana ko ni karamɔgɔ 100 minnu taara kalan kɛ Marokukaw fɛ yen nɔ ko ninnu ka segin kun tɛ ko u kana kɛ alimamuw ye an ka misiri kɔnɔna la nka k'u nakun de yaasa ka banbanci wale yɛrɛ ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la diinɛ i n'a fɔ diinɛ b'a fɔ cogoya min na wa a ye folikan lase kosɛbɛ Maroc jamanakuntigi Ura Mohamed VI ma a ka dɛmɛ la ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma. O b'an nata an ka kɔkan kunnafoniw na alamisa tɛmɛnen min ye États-Unis d'Amérique jamana ɲɛmaaw ye u ye ɲangini bere ta ka ɲɛsin Sudan finitigilakaw ka ɲɛma Général Abdel Fattah al-Burhan ma ka sababuya kɛ ko u ye bingani wale ta ka ɲɛsin Sudan jamanaden dɔw ma wa ko u kan ka u yɛrɛ ɲɛfɔ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ. N'an bɔra an bɛ taa Niger tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 13 san 2025 min ye Niger kunnafonidilaw ye u bɔra k'a jira ko min ye u ka pétrole ministre kɔrɔ Mahaman Mustapha Barke ko ale minɛna a ka du kɔnɔna la Ɲamɛkaw fɛ yen nɔ u ka finitigilakaw fɛ nka ko min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye ko u ma bɔ ka laseli kɛ kun min na ni cɛ in minɛna. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ ko Ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tɛnɛn ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.